Mali centre robotique ale koni brigade fɔlɔ kɔni dara colonel Assimi Goïta kɔni fɛ. Mamadou Awa Gassama ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko gouvernement bɛ yen nɔ an kunna ni wagati in na ko kan ka ci. Gawo a yira k'a fɔ ko bɔ kɛra kamalen dɔ kɔni su kan. Ŋunuŋunukan dɔ kɔni tun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka sababu kɛ jatigɛ wale ko bɛna ta ka ɲɛsin Bamakɔ. Ministre kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye. An balimaw aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Ayiwa kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Mali kɔni ka ɲataga ye a yirala k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale ni délégation kɛ wulila ka se Kati ka taa centre kura dɔ kɔni brigade fɔlɔ kɔni da. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko min ye juin kalo tile 7 ye ko Assimi Goïta ko ale n'a ka délégation olu sera Kati kɛrɛkɛrɛnna sira kɔrɔ ka taa min ye centre kura dɔ kɔni bɛ yen nɔ ka taa o brigade fɔlɔ kɔni da. Ayiwa k'o tɛ dɔwɛrɛ ye k'o de ye ka yira k'a fɔ ko centre d'intelligence artificielle et robotique ko o kɔni bɛna kɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔni na don n'a nata la. Ayiwa o de hukumu na ko nin brigade fɔlɔ kɔni dara. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de y'a yira k'a fɔ ni an ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ tagabolo lajɛ sisan yɛlɛma donna ko caman na sɛnɛ kɛnɛya ale ni sirabankan kasiraw ale ni telefɔniw n'a ɲɔgɔnna caman yɛlɛma donn'o la a yirala k'a fɔ ko min ye subahana mansi ye ko o dilannen don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kama walasa ka nɔgɔya kɔni di adamadenw ma baara kɔnɔna la o de hukumu na an ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko a yirala k'a fɔ sifinnaka dɔw b'an fɛ yan nɔ minnu y'a kanu ka yira k'a fɔ ko olu fana bɛ fɛ ka subahana mansi kɔni dilan walasa Mali tɔgɔ bɛ se ka ye nin ko ninnu na cogoya min na o de senfɛ ko nin centre in kɔni baaraw kɔni bɛna sigi sen kan. Ni an y'a ta k'a lajɛ ko jamanabaw kan kɛrɛnkɛrɛnna nanzara jamanaw kan États-Unis ale ni Faransi n'a ɲɔgɔnna caman ko min ye subahana mansiw ye o kɛlen don ka baara nɔgɔya adamadenw kɔni bolo ni an ko sɛnɛ kɔni tagabolo kan ko mansiw bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'a fɔ ji min kan ka kɛ yiri kɔrɔ ani ni tile bɛ cogoya min na u bɛ birifini kɔni bili nakɔ kɔnɔfɛnw ani forow kɔni kunna walasa tile kana na baaraw kɔni tiɲɛ wa ni tile sera niveau dɔ ma u b'o fɛn cɛ ka bɔ yen nɔ o kunna ko o bɛ mansin ka baara de ampoule kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ jɔ so kɔnɔ ka yira k'a fɔ yeelen min kan ka bɛn adamaden ɲɛ ma ko o b'o kɛ sokɔnɔna la ka kɛ ni mansin kɔni ka baara ye ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ wagati dɔ la ampoule bɛ faga a yɛrɛ ma ka sababu kɛ ni ɲinana walima ni tile donna sokɔnɔna la ko o bɛ mansin de ka baara ye ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ko hali sirabakan kasaraw la nanzara jamana kan ko caman bɔra la ko ka sababu kɛ subahana mansiw ye ko ni mobili dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko o mɔgɔ yɛrɛ t'u bolo u bɛ boli u yɛrɛ ma de wa n'u bɛna se kɔlɔlɔw kɔni ma dɔrɔn u bɛ se k'u jɔ ko u kɛlen don ka code de la route bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn wa o donnen don mobili la mobili bɛ a ka baara k'a yɛrɛ a ma se maa kɔni ka a boli ani o tɛmɛnen ka bɔ yen ko kɛnɛya tagabolo la ko n'i ye jamana tɔw lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ye nanzara jamana minnu fɔ ko opération yɛrɛ bɛ se ka kɛ maaw la ni mansinw ye k'a sɔrɔ docteurs yɛrɛ kɔni m'a kɛ ko o de hukumu na ni centre in bɛna dayɛlɛ an fɛ walasa don n'a nata ni baara ninnu bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan cogo min na ko sabula ko ni an y'a ta k'a lajɛ ko san 2000 ale ni 17 kɔnɔna la sifilaka dɔw sɔrɔla an ka jamana kɔnɔ ka taa Mali kɔni représenté kɔkan jamana kan ko ka sababu kɛ ni oroboko ninnu ani subahana mansi ko ninnu ko o de hukumu na ko ni denmisɛnnin ninnu kan ka dɛmɛ ko don n'a nata walasa u bɛ se ka fɛn caman kɛ Mali la ka sɔrɔ an ma sigi mɔgɔ wɛrɛ la i n'a fɔ telefɔni ko ale n'a ɲɔgɔnna caman o de hukumu na Assimi Goïta ale kɔni wulila ka yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ nin centre in kɔni dayɛlɛnnen na an ka jamana kɔnɔ nka aw ni ne an ka jɛ ka colonel Assimi Goïta lamɛn a bɛ ka kuma an ka todunkan na. Depuis san 2017 olu bɛ ka Mali jamana kunna wolo ɲɔgɔn dan minnu bɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma robotique donc ka tila ka ɲɛfɔmalo ɲɛna an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye ka centre kura jɔ o hukumu kɔnɔna la olu ka sababu fanba b'a la n'a y'a jateminɛ jinɛ duniya taabolo bɛ ka falen don o don sabula k'a da ka dɔnniya kura kan o dɔnniya kuraw n'olu sinsinnen don n'a bɛ fɔ ko intelligence artificielle a kan ka bi Mali man ka to kɔ o ɲɛɲini hukumu kɔnɔna la n dalen b'a la nin centre mana jɔ a bɛ kɛ sababu ye Mali jamana ma sababu min b'a to sini ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya jamana ka ɲɛtaga la an ka kɛnɛya hukumu kɔnɔna la an ka sɛnɛkɛda hukumu kɔnɔna la ani an ka lakana hukumu kɔnɔna la minnu bɛna yɛlɛmaba k'o kɔnɔna la donc ka foli bila nin sifilaka ninnu na minnu ye jamana kunna wolo n dalen b'a la n'an y'u bila ba la k'u dɛmɛ u bɛna koba kɛ Mali jamana ye san nataw la kuma bɛ n bolo ka f'u ɲɛna hali bi u k'u cɛsiri jamana ka daniya b'u kan n dalen b'a la fana u ye nin baara daminɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'u dɔn u ma kɛnɛ ta kama n dalen b'a hukumu kɔnɔ jamana fana jɔ jɔyɔrɔ la sini ma Mali tɛ to kɔ jɛnatigɛ taabolo la o bɛ kɛ sababu ye ka Mali jamana bila sanfɛ n b'a to an bɛ ɲɛtaga sɔrɔ an ka kɛnɛya hukumu kɔnɔna la an ka sɛnɛ hukumu kɔnɔna la ani an ka lakana hukumu kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko Mali gouvernement ale kɔni kan ka ti bɔgɔbɔgɔ o ye Mamadou Awa Gassama kɔni kumakan ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 7 kɔnɔna la
ko ɲɔgɔn ba dɔ kɛra parti politique maaw kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔ CCB la o ɲɔgɔn kɛnɛ kan ko u kun bɛ ka maaw la sensibiliser ka yira ka fɔ ko référendum bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa u y'u voter walasa an ka constitution bɛ se ka voter cogo min na o kɛnɛ kan min ye Mamadu Awa Gassama ale kɔni ye kuma kɔnta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko min ye colonel Assimi Goïta ye ko a kan ka Mali premier ministre n'o ye Choguel Kogala Maïga ye k'a kan k'o gɛn ko n'a y'o gɛn ko min ye a ka gouvernement ye ko o bɛ ci ko o kɔfɛ n'a ka d'a ye k'a bɛ se ka Choguel kɔni ta tuguni komi premier ministre nka a ka kuma kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli caman kɛ kun jumɛn na nin waleya in kan ka kɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ministre 30 ani kɔ de kɔni bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔya la wa ko o ministre 30 ani kɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ministre 5 dɔrɔn de bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ k'u ka baara kɛ a ɲɛ ma ko o de kun na ko ni référendum min kɔni tɛmɛna min ye colonel Assimi Goïta ye a ka kɔfilɛ a ka gouvernement ni a bɛ se k'a ci a k'a ci nka aw ni ne an ka jɛ ka Mamadu Awa Gassama yɛrɛ lamɛn a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ka kun jumɛn na a ko min ye Choguel Kogala Maïga ye ale ka taa ka bɔ yen. Aujourd'hui à hauteur là mais premier ministre kan ka démissionner démission fula do kana pressé ma aw de bɛ mɔgɔ dala maga ni nga kuma tigɛ n bɛ kuma bila i m'a ɲininka o a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ la o b'a ka nɛni ko ne ko premier ministre ka démissionner n y'a fɔ Mali kanu de kama on est 32 ministres aujourd'hui n'a fɔra k'an ka ɲuman tɔmɔ a tɛ tɛmɛ 5 kan i bɛ se ka bɛɛ kɛ yan komi Lamini taara cogo min na i bɛ se ka bɛɛ kɛ k'a kɛ entraînement à Syria non gɛn fila de bɛ ministre la premier ministre bɛ se k'a fɔ an bɛ conseil ministre bɛ kɛ i ka dossier man ɲi dɛ i préparer n'i tɛ changer i bɛ gɛn i bɛ démissionner yɛrɛ ma a ka fisa an k'i lamaruya o ye premier ministre ye ni premier ministre fana ka gouvernement man ɲi n'a ma démissionner Assimi de kan ka fɔ Choguel yanni i ka gouvernement man ɲi il faut démissionner n bɛ reconduire pour que n ka fɛrɛ mɔgɔ minnu ka ɲi nk'u ta mɔgɔ jugu n ko bɔ n ka gouvernement kɔnɔ c'est ça la vérité n y'o de fɔ o de ye wulibali ye maliyɛnw tɔɔrɔla maliyɛnw ɲanna sɛbɛrɛla embargo bin n'an kan an b'a Assimi hali n'an bɛ bɔgɔ dun mais gouvernement min bɛ yen bi an b'a kɔnɔ yanni référendum ka tɛmɛ référendum an b'o temps de di Assimi ma il est condamné a ka gouvernement changer n'a ka a ka sogoli ta san 100 mais il faut remaniement gouverneur et ministère il faut renouvellement des nouveaux gouvernements voilà un peu au cas où tuguni ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo a yirala k'a fɔ ko bɔ kɛra kanbɛlɛnin dɔ kɔni su kan ayiwa kibaruya minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 7 ye ko balontan terrain dɔ kan Gawo kɛrɛnkɛrɛnna Bulukunde balontan terrain ko bɔ taara kɛ funankɛnin dɔ kɔni su kan ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 30 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin su in na ko tɔɔrɔya caman kɔni taara ka da kan janni u k'a faga nka tuma min na nin waleya in kɔni kɛra ko ci bilala finitigiw ma ko olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dɔn min kɛra sababu ye ka nin makofɔlen faga ani maa minnu kɔni sen b'a la ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen ko nin don kelennin na tuguni Gawo a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔ ye mugu ci kanbɛlɛnin dɔ kɔni na a ka moto kɔni sanfɛ nka a yirala k'a fɔ ko kanbɛlɛnin kɔni joginna nka ko kɔlɔlɔba kɔni ma se a ninkun ma sabula ko a ka vie tɛ danger ba kɔni na an bɛ wagati min na ko bi nka min ye nin waleya ninnu kɔni ye ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ a ko kɔni na ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ministre de la sécurité et de la protection civile ale kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko o kumakan ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko kunu min tun ye juin kalo tile 8 ye ministre min sigilen bɛ lakana kɔni kunna olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔw sanfɛ ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnna an ka faso baarakɛyɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔsow ani min ni ekɔlisow ni dɔnkɛyɔrɔw ye ko banbagati wale dɔ kɔni bɛ ka kɛ ko min ye ministre ye ko ale kumakan de don ko a ko bɛɛ lajɛlen ka to so ko maa si kana bɔ ministre ye sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko o kumakan ninnu ma bɔ olu yɔrɔ la k'o ye maajuguw ka kumakan ye k'u bɛ fɛ ka jamanadenw kɔni ja lasira o de hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a yira k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka ni bataki kolon in kɔni bɔ ko o maa ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ bɛna minɛ k'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko banbagati wale foyi ɲɛsinnen tɛ Bamako ma an bɛ wagati min na ko bi wa ko min ye lakana ye ko finitigiw bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa lakana bɛ se ka na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa ko min ye ni bataki kuntan ye ni an b'a fɔ o ma fo communiqué ko o baaraw bɛ sen na walasa maa minnu kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔdenw kɔni ja lasira k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ minɛ wa ko u ni kiiri min ka kan ko o bɛ da u kan wa ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko ni ɲɔgɔnna fila kana kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ